An ka abonné Sengebal ɲinabalu an ka foli b'aw bɛɛ lajɛlen dante foli min na aw ka jamukan mina sigi jamukan min n'an b'a fɔ ale ma ko musoya. Restez connectés sur votre chaîne préférée Mali Kunnafoni TV. Voilà o musoya hukumu kɔnɔna la bi an wulila ka na an ka maaba dɔ sɛgɛrɛ mɔgɔ min don c'est une grande sœur à moi mais n bɛ se ka n permettre k'a fɔ ko denmisɛnnin lamɔgɔ don barisa denmisɛnninya kɔnɔna la ala y'a sɔn kosɛbɛ mais ne tɛna kuma janya n bɛ kuma to a yɛrɛ bolo a b'a tɔgɔ n'a jamu k'a yɛrɛ expliquer aw ɲɛna aw bɛna faamuyali sɔrɔ ne ka kuma daminɛ la. Ma chérie, ça va? Ça va, Dieu merci. Ko kan ya? Dɔɔni alhamdulillah. Ok i b'i tɔgɔ i jamu i bɛ hakɛ to i sɔrɔ yɔrɔ ani i mɔna yɔrɔ min na ani i bɛ baara min kɛ i b'o ɲɛfɔ an ɲɛna. Ne tɔgɔ Salimata Kulibali mais bɛɛ bɛ n dɔn Miss Mala. Ne bangela Lafiyabugu ka lamɔ Lafiyabugu en 2006 de an yɛlɛmana Kalaban kɔnɔna la yan nɔ. Ok Miss Ma o faamuyana. Miss Ma i bɛ mun baara kɛ? Ne bɛ baara caman kɛ m'a fɔ n bɛ showbiz kɔnɔna la. Je suis influenceuse. Je suis commerçante aussi et présentatrice TV. D'accord. Aw ni ne an ye faamuyali caman sɔrɔ la n b'a dɔn ne ma sɔn ka kuma joona an tɛ bɛɛ bɛ Miss Ma dɔn ka ban n'i ko Miss Ma TikTok star dɔ don elle est actuellement commerçante a bɛ showbiz kɔnɔna la elle est animatrice aussi comme moi voilà a bɛna a da don olu caman kɔnɔna la k'o ɲɛfɔ an ɲɛna. Miss Ma d'abord TikTok après le commerce showbiz l'animation et donna ni fɛn ninnu kɔnɔna la cogo di jumɛn de nana jumɛn ye? An t'a daminɛ ni TikTok ye fɔlɔ komi o ka teli o de bɛ aw caman intéressé. Ne donna TikTok kɔnɔna la salon sunkalo tɛmɛnen yɛrɛ je dirais. Awɔ coronavirus nalen nɔ donc confinement partie ninnu nana du coup activité ba tɛ couvre-feu kɔni mana kɛ i bɛ to so kɔnɔ donc o sokɔnɔnatoli la réseau in nana a ye fanga ta Mali la ne donna la comme toutes les autres filles n bɛ n ka vidéo kɛ n m'a posté mais ala ka na mɔgɔ se t'o la donc o kɔnɔna la ne suis la kosɛbɛ ne ye fɛn bila ka di mɔgɔ ye sinon j'ai ma fɛn kɛ d'extraordinaire min bɛ n différencier ka bɔ mɔgɔ la mais seulement n ka vidéo ka di mɔgɔ ye n bɛ suis ten tɔ. TikTok kɔfɛ commerce i n'a fɔ depuis toute petite j'avais décidé d'entreprendre a man ne ka baara kɛ mɔgɔ ye a ka di ne yɛrɛ tout le temps ka entreprise créer ka na ni fɛn kuraw ye donc n ye TikTok jateminɛ fɛnɛ ni mɔgɔ ye publicité di ne ma ni ne y'u ka fɛn posté u bɛ n wele kuma bɛɛ ka résultat diyan donc olu yɛrɛ mɔgɔ kelen de ne conseiller pourquoi i bɛ vidéo ni fɛnw kɛ an ka publicité kɛ feere fɛnw a bɛ marché mun ne yɛrɛ t'i ka baara daminɛ n ko awɔ fɛn bɛɛ dɔɔni de a bɛ n ka projet la donc ni min bɛ yen nɔ wagati min na i bɛ profiter o wagati o la n ye boutique dayɛlɛ alhamdulilayi ça marche beaucoup vu que influence bɛ yen nɔ et tout mɔgɔw y'a fɛ bɔ ka kɛ présentatrice ye o fɛnɛ n ka laɲini kun tɛ a nana diya n sigilen ten a ka di dɔw ye awɔ n k'u ka fɛn présenter hali sigida la ni match ni fɛnw tun bɛ yen nɔ sigida jeunes ani mamaw u b'a fɔ ne de k'a fɛnw présenter donc télé ta nana sɔrɔ ten tɔ je crois que faamuyali sɔrɔ olu la. D'accord Miss Ma faamuyali sɔrɔla nin bɛɛ la donc baara ninnu nacogo u bɛɛ lielen don ɲɔgɔn na ka ban quoi nin bɛɛ ye jelimadenya ye. D'accord faamuyali sɔrɔla o la ma pour toi musoya ye mun ye? Ne bolo musoya ye labɛn sanuya surtout propriété musoya fɔlɔfɔlɔ de f'i ka kɛ mɔgɔ sanuman o mana bɛ labɛn bɛ tugu la o mana bɛ cɛ bonya b'o la musoya ne bolo ni saba kɔni ne bɛ musoya ko fɔ ne nin t'i bila dɔrɔn i tɛ jate musow fɛ. Ok faamuyali sɔrɔla o fɛnɛ na ma i ka TikTok parcours la ka na se fo bi ma ale ni ye commerce min daminɛ ni ye kɔsa in na ani ka animation i ye gɛlɛya jumɛn de sɔrɔ nin bɛɛ kɔnɔna la? Bon TikTok ta gɛlɛya caman b'a kɔnɔ parce que an bɛ société min yɛrɛ la musomanin ni kɛra k'i dɔnnen don k'i bɛ ye télé ni réseau sanfɛ dɔw b'i filɛ mɔgɔ ye mɔgɔ min ladamunen tɛ u b'a fɔ i ma mara hali n'u t'a dɔn i yɛrɛ min en personne o ye gɛlɛya fɔlɔfɔlɔ ye parce que u b'a fɔ musomanin min exposelen don o tɛ mɔgɔ maralen a gɛlɛya filanan ye min ye i ka fisa ni dɔw ye dɔw ka fisa ni ye mais mɔgɔ bɛɛ bɛ a permettre k'a da sago fɔ i ma dɔw b'i dɔgɔya minnu tɛ se k'i sɔrɔ hali cheville la dɔw bɛ ko da i la i ma min kɛ bɛɛ b'a ta fɔ bon o kɔfɛ boutique ko gɛlɛya fɔlɔfɔlɔ ye min ye
ni ne numéro bila n ka marchandise kɔrɔ ni mɔgɔ 10 ye weleli kɛ i b'a sɔrɔ mɔgɔ 3 de ye client ye min bɛ ka sanni kɛ a tɔ bɛɛ fanu ye donc a bɛ n sɛgɛn n ka WhatsApp bɛ bloqué parce que numéro dɔ bila la sisan bɛɛ bɛ ka misma sɔrɔ min kan mais ne ka objectif kun tɛ fan ka di ne ye ne kanubagaw ka di ne ye mais ni n ye min bila baara canal kan an ka taa baara canal kan donc du coup hali boutique bɛ fa kuma la kosɛbɛ kosɛbɛ o tɛ gɛlɛya mais a ka di n ye mais kuma la a bɛ jouer n kan dɔɔni boutique bɛ fa mais a tila bɛɛ fan ani abonnés ye baarakɛyɔrɔ tɛ TikTok kɛyɔrɔ ye barokɛyɔrɔ ni fɛnw tɛ donc o ye boutique gɛlɛya lase ma le fait que je suis influenceuse on nana n'o problème ka kɛ présentatrice ye ala ko cɛ ma gɛlɛya foyi y'a la a nɔgɔyara ne bolo i b'a fɔ n y'a formation kɛ alors que ne m'a kɛ ne ye communication d'entreprise kɛ je suis titulaire d'une licence en gestion des ressources humaines aussi mais ma journalisme kalan ma micro la baara fansi ma kalan kɛ mais ma gɛlɛya fɛnɛ y'a sɔrɔ a kɔnɔna la n ka baara kɔnɔna la d'accord faamuyali sɔrɔ la fanu f'a ka faamuyali sɔrɔ nin yɔrɔ la kosɛbɛ a ka dɔn ko mɔgɔ ka di mismɛ parce que pour que ne yɛrɛ ka se ka na an ka émission kɛ bi gɛlɛya ma don a la ma gɛlɛya foyi don a la mais ni baara canal nana an ka taa ni baara canal ye après le reste c'est à voir vraiment TikTok kɔni kɛra an bɛɛ lajɛlen ma sababu ɲuman ye ok d'accord ma ye nafa jumɛn sɔrɔ baara ninnu bɛɛ lajɛlen kɔnɔna la hali ni boutique dayɛlɛ la a ma mɛn ten kosɛbɛ i ye nafa jumɛn sɔrɔ nin bɛɛ lajɛlen kɔnɔna la a bɛɛ quoi bon i yɛrɛ y'a fɔ cogo min na ne ka fɛn bɛɛ donnen no ɲɔgɔn na a nafa fɔlɔfɔlɔ ye min le fait que je suis influenceuse sur TikTok a ye boutique dayɛlɛ nɔgɔya ne bolo kojugu ne ye conseil ta mɔgɔ fɛn fɛn boutique dayɛlɛ o b'a fɔ ko ma a daminɛ ma nɔgɔn dɛ a bɛ tan ala ko cɛ kɛra contraire ye ne fɛ yen nɔ mais ala fo ka barika da le fait que n suilen no hali n'a ka di bɔnbɔn denkɛ la a ka di dɔw ye ka na bɔnbɔn san parce que u bɛna san misma de kun u ka na boutique la dɔrɔn u bɛ fɛn dɔ san parce que u y'a san misma kun donc n'i bɛ ka n faamuya i bɛ a avantage TikTok nafa kɛra o ye ne ka boutique dayɛlɛ la boutique dayɛlɛ alhamdulillah surtout a dayɛlɛ la ka bɛn période min ye mariage wagati de don sunkalo makɔnɔ kɔɲɔ cayara kosɛbɛ kabini n'an ye boutique dayɛlɛ fo sisan ma an ma jɔ bon TikTok nafa fɔlɔfɔlɔ fana kɛra min n ye mɔgɔba caman dɔn n kun sigilen tɛ ni mɔgɔ minnu ye n ye relation dɔw sɔrɔ minnu nafa sera n ma n ye contrat baw sɔrɔ TikTok sanfɛ n ye visibilité ba sɔrɔ ka tila ka baara kɛ télé la n ka émission ni fɛnw senfɛ o fana visibilité wɛrɛ lase n ma tuguni TikTok ni boutique dayɛlɛ fana tɛ min donc a bɛɛ na ɲɔgɔn sɔrɔ fan kelen na ne tɛ se ka foyi fɔ ne b'a la dɔrɔn ni barika da parce que ne bɛ ka nin fɛn fɛn kɛ nin bɛɛ bɔra mɔgɔ de la olu ka kanu ani u ye bonya min d'an kan o dɔrɔn de don ok i da sera yɔrɔ dɔ ma k'i ye contrat baw sɔrɔ TikTok la ne bɛ fɛ ka dɔn TikTok bɛ wari de ladon aw kun wa ou bien i bɛ contrat minnu sɔrɔ ou bien i bɛ pub minnu kɛ olu de b'i nafa après fɛnkɛ genre fanu t'a kɔfɛ quoi oui non fanu kɔni tɛ wari d'an ma o fanu bɛ aw ko jali min k'aw yɛrɛ ye u bɛ girin min k'aw kan c'est comme vous êtes une star aw b'o kalama kɔni a m'o kalama bon fanu ta kɔfɛ TikTok tɛ an sara mais dɔw ko a bɛ sarali kɛ n'i ka compte bɛ extérieur la mais Mali tɛ donc i bɛ compte PayPal dayɛlɛ i bɛ live min kɛ u bɛ a kɛ jama ye a bɛ bila i ka compte la mais ne ta to yen ne ka wari sɔrɔ TikTok sanfɛ a bɛ dépend ne contrat minnu sɔrɔ publicité ani mais a bɛ publicité de vu que je suis mannequin modèle photo n tɔrɔ n'i b'o kalama n bɛ shooting kɛ n'a fɔ designer ba ninnu mais mɔgɔ ka fini don mais olu ka shooting kɛ je suis payé pour ça a belebeleba yɛrɛ ye contrat ba ninnu tɛna da dɔ la mais i bɛ jateminɛ kɛ n bɛ produit caman contrat mais produit farikolo taw tɛ dɛ boisson ni fɛnw a contrat ka bon a nafa ka bon kosɛbɛ mais TikTok de o lase ne ma d'accord awɔ n y'olu jateminɛ mais ma e da ma se yɔrɔnin dɔ ma an bɛ si togoya min na romance in bɛ ka o romance in bɛ kɛ o bon o tɛ TikTok ka relation ye parce que ne ni Yeta TV directrice ye ɲɔgɔn dɔn sur Instagram ne fana ko diyara ye ten mais a souligner ye yanni ne ka taa TikTok kan je t'ai suivi sur Instagram ne ka Instagram follower de taara ne suit TikTok kan mɔgɔ fana ka taa fara o kan Instagram ne kun ye ne ka base je t'ai suivi là-bas ne kun ye vidéo bila n'a fɔ 8h avant midi j'étais à 3000 4000 vues vraiment chapeau à toi Instagram ne kun yɛrɛ ka base o de kun ka di n kosɛbɛ parce que vidéo signalé tɛ foyi tɛ yen nɔ donc Yeta TV mɔgɔ ni ɲɔgɔn sɔrɔ yen nɔ an ye casting ni fɛnw kɛ film fɛn bɛɛ bɔra net covid nana États-Unis fɔlɔ donc film ko jɔra fo sisan an seginna ka film projet lancé an ye film tourné a kɛra succès tabarikala bɛɛ bɔra a kalama an ye Babemba fa an ye Majestic Palace fa wa film suit la a ka di bɛɛ bɛ ka lajɛ Vimeo sanfɛ film in a yɛrɛ ɲɛna a ɲɛna trop même sans commentaire
Ok, ma conseil, parce que vu Togamna, tu es actrice, tu es commerçante, tu es influenceuse, beaucoup, vraiment courageux là, et genre exemplaire di genou ma quoi. Donc ne be fait qui daruiga au villa doni kake il pas faut conseil ka la se ñorona jeune munuma munu sigilendo uti foi la ka ntaro minatan il est question femme quoi. OK. D'accord, bon on me mi fo ala go tiara gele de wara no ñi galuntike ara gele de fonere bin sig ne buga po perdurer ni mo ko don fo lo bana ne sa wara ne fasara i kungolo be chauffer il be stressé mais ni jija au fait il be nafa sorala ne kon ne be minyenu fait beki chesiri muso yate moko chen demtenate moko chen ka ke stare sur les réseaux sociaux o kanani nyina ko c'est un truc éphémère abeban mais no soro o wakati na niga projet aussi ki senga mana bantogo togo wa soro era la fialeno avenir de l'année sinon ne kala na nega diplôme mulu bureau kono barade ko manni amani vraiment tanya parce que bébé commerçant be mi soro da ko lokele war ki va soro klekele war kadde tu vois donc du coup beku chesiri amano kone akadi be kan ten yogona ke menala masababu fene dayele yibaka togoji suna kadi chama ka ke me fo sababu ganya donc ala ka sababu man no ya mbela jele ala ka beka la yunu sabati je sais que chama ne ba courage di chama chama ya fo na me min don te min don mo robe wele misma ibe ga dusu do ngono donc ya rabbi alsa ala ka dusu do kono encore plus ne misma ka baraketala donc on va continuer ku chesiri de nyoronte. Voilà. D'accord, toi ou ma la gauchité, mais vraiment, Miss Mara carrière, anaka vie, avec du sous jeune chama konobi, tabarkala. J'espère que Audine ay familial sera conseil na wa e do mundo, alaka do ujabi ambela jeli, alaka sobu makambe. Miss Ma furulendwa. Miss Mama furufolo. Ma furufolo. D'accord, alaka chen mando angar sigela, anga herabe chemku. Minarabi. D'accord, Misma, la question c'est un peu privé, mais qu'à poser katamika, na émission là-bas, j'ai une question entre femmes. Mais n'empêche, mes questions posées, mais une question essentielle fait. Misma, il t'inquiète un taureau. Et tu as clim marque faya. Bon, mais na promo qui est tout l'outil couillé, sinon. Nebe François Bédon Royal Lemon, à boîtier au rougi, momo, mais nga safne. Généralement il y a des safnet là mais fait nous tout on a racla ateke farmay des fois ni salia bena mais FLC mo we TikTok abudon Fatou Cissé mo luga safnet a mera farne farma don mo safnet mais fait que manu kala ka doni wa FLA bo were ko sayna ko resno ne frata be doni mu pour moi fanu nere balango clim abe neni fanu bela de ngono ngoni clim e feri. D'accord Misma, la question entre femmes maintenant, toilette intime ani soins corporels ibi se ki dado la doni ko expliquer musom senu nyana aketo be kuma ka musom senu doronte muso bela jele nyana quoi. Bon a follow mi toilette intime ne ba préférer igatane faranfi kunda ni tuwa produit anga gel intime nunu ni safneo ne ba yini musulongo fe ko chamambola babi en fait yan drometan din sabata benefuti manani chale me dorome mugai ni nunu faranyo nga to ka ki miniji ali be selji tanai on na faka bon ikata to abu fargolo intime la ka feken produit fouille menga nyaka mi la ji folo de ali frère donc du coup anga dobo to abu fran utiliser la anga fin kirgra place tan fin kirga ka to akacha anga dabla entretien folo iga seri ni ga ji minta nyani gata yoro were la re yere be mi consommer iga fura folo iga dumuni keta iga jiminta ama fo iga na urubne la jimi ou fontaine ji ou bien eau minérale mais souvent fen fariga jiga nega fontaine sigilen fle nyaba la mi marono et donc du coup mi be donner fela jabi ni o mi def je dirais que tant que ni ebo mi et mon côté à les toilettes intimes na ji normal lui il satisfait c'est bon. Ok, familial sur la Misma mala donc Misma conseille les jeunes vraiment ba anga produit munu ba refe no naturel babi ni gen fengen olu yere bise ka toilette intime yere satisfait ka soro imase tubabu kunda a kain fura da mateme genre depuis ni ante depuis mam sokunda ko kante noro dongli latinto
genre ni an bangela ka mun to yen nɔ n'an m'o valoriser an kana kɛ bolo kɔfɛ fɛn surtout nafa de b'a la fura de don yiri de don voilà. faamuyali sɔrɔla o la Fanu aw ni aw ma fɛn dɔ jateminɛ Miss Ma nisɔn ka di trop chaque mot a bɛ yɛlɛ mais c'est bien i b'a dɔn o fɛnɛ bɛ kɛ ne fɛnɛ b'o kɛ conseiller ka d'aw ma musoya yɛrɛ sourire fɔlɔ de don voilà ye togo ka ɲi trop même Miss Ma émission bɛ ka se a kuncɛ ma yɔrɔ ma y'an accueilli a diyara an ye trop parce que i ma gɛlɛya don invitation na en plus an nana y'an kunbɛn n'i ka sourire ɲumanba ye on te remercie beaucoup avant que nga a clôturer salle boutique dayɛlɛla ma mɛn mais je vois que ɲɛ bɛ robe de mariée la kɔnɔ Miss Ma bɛ mariée habillée mais i b'u maquiller si ne bɛ mariée habillée en même temps m'u maquiller soin complet genre prise en charge complet bon fɛ yen nɔ au tarif réduction caman b'o la parce que ni n ko muso y'a minɛ pratiquement tila bɛɛ bɛ yan n da tɛ se ka se accessoire bɛɛ ma donc ni an bɛ robe di mariée ma an bɛ tila ka maquiller hali dimanche tɛmɛna an ye mariée caman maquiller awɔ an bɛ maquillage kɛ an bɛ accessoire feere an bɛ robe louer an bɛ fɛn caman kɛ commerce général de don en un mot. I tɔgɔ ye jumɛn ye TikTok kan au cas où tu es vraiment suivi i suivilen don kosɛbɛ mais émission lajɛlen kɔfɛ ni minnu fɛnɛ t'a dɔn pour que olu ka se k'i dɔn TikTok sanfɛ ne ye Miss Ma 8 ye Instagram sanfɛ Miss Ma officiel Facebook sanfɛ Lagare Ma Kulibali. D'accord Miss Ma a faamuna aw yɛrɛ ɲɛ b'a la Miss Ma ko musow aw kana to kɔfɛ butiki yɛrɛ dayɛlɛli sababu ye nin de robe de mariée bi yan nɔ musoya accessoire n bɛ se k'a fɔ a bɛɛ yɛrɛ bɛ yan nɔ aw bɛ na o faamu video kɔnɔna la restez toujours connectés ayiwa mɔgɔ min tun b'an bolo bi o de tun ye Miss Ma ye Salimata Kulibali a suivilen don kosɛbɛ c'est une grande dame aujourd'hui Mali société kɔnɔna la musoya kɔnɔna la a ma to kɔfɛ fɛnɛ restez toujours connectés abonnez-vous et likez les vidéos merci à la prochaine. Bye.